Bamako tiena muso demise ani makoroba Maliko na fo ka tabla muye Maliko kana la sumara foli abeta ni kanyeshi obela dilema ka fayina ko dugu jara ame masay tanu sumara na ka seba koro barkada masami bi alamsa dio ni ku yirana akla ka yini masay fe muye kleti me ko nyuma ako no yanye no bora sa muye seli chama amo ke muye kirala kutika no de Muhammadu Rasulullah ye kishi ani ne ma chama be kanyeshi alema o bolon ko fe amba jena bo suma no de amulo bakoro na amulo fakoro nuni ante 50 yine ame dugo belebele ni ko kuye akla ka dugo belebele ni ko seba koro nyu fe ni ya me inyo na kuma kala tebita sallallahu alaihi kala jakul de bila mamun buka baro bela dilem bila ka damina tenana fukata gushimu ye jumala nega ya tano tana gushira nura FM sanfɛ ko don kibaru ko o kena ko obena sigi ka damina Maliko ro fukata blamu ye Maliko kana la amba fo bela dilena ko bismillah don kibaru ale keneka anja tigila ka so no be jila ko la ko fo kana blamu ye ko nyumal la kawla alimamu be fo dugutugu folo be tanika aw segere muso jakulu faramu ye jinasiga meri balakera aka jafu kata bla gendarme na mama de ben sigida flan ko la sa aka jako dab kala kali so ngora fuli abelasi obela jilima ni do kibaru ni ale kine no osikitoy so ngora na nyama so o kalfalendo belebelo ka belebelo bolo nanka Mamadou Adama Maiga gafu jamaga madu mamna tuka daganti kuma so o kalfalendo ale bolo Mohamed Koulibaly bela de ka ma ko fa misra ko ka belebele ale mu wuli ka job la singa dugu jako mukanita kuna fondi seba no mesika sorotega kuna tukumna ka Koulibaly nega karafe obe baba Adama Touré mo de ngani bolo no de Youssouf Sogui kita ko ka ambassadeur siba saba ambassadeur oh ni ti so fenele ba foko areda Messi champion o bolo ko basa muye bolo la sa do be Facebook ko fo obe musukra wanyma mo de bolo no de mam kamara mo de Burama Traoré Facebook o bale bolo so mo dayna ma bara ma flado neto ko Boubacar Traoré kanuma ko mako beti ni tiso le ba fo Abou Safna Jalale ka chokroba ni ko ke di am ma flade be kenen ko na la so madaina ama fa belad lena Maliko no fukata bla mu Maliko ko na la ko belad le bismillah nu la gafi al sanfi Abou nam ko bashiti la bashiti ngaka na ko sobe doroste gede ay way bismillah Boubacar Traoré beti ambi foki wale nyumando ajarani Nura FM lameba jeni muso demisani ma koro ali Maliko no ane Maliko ka ambe bela jele foki wale nyumando ka do ka fo dugu jera kosobe wuli ka jo ambe abuluda awo muna ambe duwabu de kesan ani wati banabato ala ka banaw kenya ya rabbi ama ka do ka fo munu me docteur la ka do ka fo ambe duwabu de kesan ani wati wallahi ala ka jigin meso be an sen kan ambe duwabu ke halbi ko ala ka kenya ala ka sabati Allahumma amin koro ni bakoro ka duwabu kanye wuli ka jo ko ni ka do ka fo adam ne dofle ma ni ando ka ye biso madena kosobe Boubacar Traoré ni ala suna mona temene atoy kosobe Abou Jara ne koroke de korofo asebe koro nyena ama ira kanmola anga nega durusira o de 76 33 43 03 76 33 43 03 Abou Safna Jara o stratégie lambe boli biribiri katanga radio partenaire fanfe o sabuga kuna foni amba jense bamako nan no ndugu kla bela jelena ga kuna foni fene olube ga sobe ka jense mali fantan nani bela jele o fe radio Mansour alebe katika o fe o traiteur de programme o Modibo Traoré adno Koulibaly be ka mako Makenzi bagar dibe ka nga chokoro banmando amara Koulibaly ka bo jago ko fe anaka demba ya folibe tanu ku segere radio Murja alebe radio Tungarage alebe Murja radio Tungarage alebe Murja macha sama ke naga chedum folibe tanu ku segere radio Bawle ani radio Laydu ni radio belebele flay buguni na foni uba agence ala ne professeur Moussa Kone siro waraba cheble ala ni aleka wulika jo no le fiena ambe domina na foko bi munye siro waraba no be professeur Moussa Kone ko fo ka daga bana fura mun be ni watina kwa ye ko bawtige ka babawtige on yera be se kan kalen fura mun ka bana fura mun ka e professeur ka fura do sigatala fudimi ore be ke senge munye fo ka ta fara mu tifoidika ane ni dian la ba bana digumbe nanga mako prostati fura nga jugo mako tension fura be bulo abe tension bi professeur le fiena ne be se kan kala le ka fura dika professeur koni bamana fura kunda la hawla wa yiri yera gere do tabarkala iya kala do na ki jabi ashte ko rashi ninga kusobe wa mu jala ka mun be kwa ka nyina to asuso o ya jigi ka professeur af munu be Traoré la ko munu be nugara joti nura soro c'est ça mais bon ouais alors
Professeur Moussa Kone capte fier ba koro Chablé avec Chablé fo buguni Tabarkala. Sama FM ale be Yafulla Yakuba Kone ale Nyamay Sokona Danyogo Jamukan Dambe Kene Sanfe Tabarkala. Bill Sumano ale Jil Kuntigi Radio Jitigi FM Abu ale be Kolonjeba Modibo Sukuba SNTD Konala Fulibe Tanika Asegre Tabarkala. Dole Fiona Elaji Mohamed Diallo ala kayine alela Ami, aka ami. kalande fefe be Kolonjeba Konala fokana bla Mali Fantana ni bela jele fe ambo bela jele fo songore na Tabarkala. Bayaku Diallo Mori Nala ale kelen tokola suraka bunna Abu Sabna Jara amitanye Radio Epifani ale be kolo kani Abe. onere jara andendo Ayi. wolibe tanika asegere Ukake. magamfane ale elkotradi nyamadu Lamine Konare be ko amako Ivoirien Ivoirien. Burama Kulibali Sungalo Diallo abla Kulibali fokata bla ajatu Konare la nunumba on na me kolo kani Ayiwa. anga sekutrasa anga nongon kalke kanjo fana Radio Dafina ale be Okay. o nyama o Mamadou Doumbia. promoteur Wakuli. o Dawda Bakayou Baga. Japon ina maka ako Tabarkala. wa FM Wa FM. ale be tumiani Obe. o nyama ba an beni ndendu Siriman Kulibali Kulu. bada foli be taka segere Tabarkala. Promoteur. Dr Abdoulaye Damele Tiens. Moussa Ba Dem. ale caisse de retraite nyamay madame Mungoro général Kamati anga musokoro bado Christine Mungoro dugul Christine afene be fu Tabarkala. Sama Jara Tamu Tamu. Suja Chenu professeur de retraite de Korfilado Yeah. kaba bangasi o konala Ayiwa. abuna ngora Nabora. ameta sigasu Okake. sigasu ko fe imina ka foko Koto FM Koto. ale be Obe. o nyama o Mamadou Sidibé Beka mako Bajo directeur de programme Odo. Sori Itraoulé o sigasu kelenai Ayiwa. arazo dame ale be Obe. Yaya Djoufté Tiens. o nyama yale Ayiwa. Abokar Sanuko Boutelisi Boutelisi. o be tanika asegere radio Badja FM ale be tukoto o promoteur e Mokhtar Cham foli be tanika asegere Tabarkala. radio Badinya ale be Manangoro Abe. directeur ye muye Yakuba Marko Tiens. radio Bengola abe Senu Abe Senu. sa kone numéro 2 Deux. ale de ye nyema ye foli be tanika asegere Tabarkala. abuno No bore bore. radio Sigija FM Obemi. 98.5 ale be Kalana o nyema ye Omar Kulibali Beka mako Baru régisseur Saran Doumbia ambe Sara amba afu Ayiwa. radio FM Jakura ale be kayni watina Obe. abu Sabna Jara Teme. ni radio mun keleme ka mbolo di nyoma na foni absega jensen to muna Tabarkala. o bolo ko fe munye bolo sirawi na be placer ko fo aka jafu kada bla zero la no da fembe soro di bela jele o safe no ka gelima do munye Facebook kono ika gushi radio Nura FM Bamako mashallah ibe Nura soro lafiya kono Tabarkala. kosobe abu Sabna Jara Teme. an sigi nyoko ambu fo okay. Musa Nyare ale garage belebele mécanicien belebele do ka bok kunman kono la ya Tabarkala. ceja ama fa na ko anyare Anyare. abu Sabna Jara munye albi foli ama ta kan sigi nyoko ku segara ko muye ni watina makajatu sanugo fo kata bla Daniel Traoula ani madame Kone yerabe fo no de workiya Kulibali Yusuf Magasuwa ale ba na makunmani woli betanu ku segere Yakuba Sanugo Sefa Kalako ale be muye commune de Kalanala woli betani ka asegere Yakuba Sanugo Sefa Kalako amafu abu Sabna Jara walde munu me jamana ko kan watina no be Baba Adama Touré anaka moko fo ango ale ma autorité morale woli betani ka asegere abe France kona la ka fa na ko Touré o France kelen kona la Alassane Fofana ma fla ale be Alassane ale be fo o France kelen nay ibe na ka fa Ramata Doumbia ale fene be Ramata Doumbia be fo ale jigine ale fene be France aka ja fo kata bla madame Jakte Safiatou Kamara abe France Zoumana Jakte ale fene be France magan digo nunu bela jele me France awa tungara ale be France fo kata fara munye asata tungara sisi nunu bela jele ube France abuna ngore atita Italie ko fe Sori Diallo ale be fo kata fara Djibril Touré ga ale fene be Italie Ibrahim Traoré foli be tanika asegere Espagne nanduna Espagne dangu ngono munye alimanyare ibo donga tebe jema be ka ka alimanyare nyana alimanyare ale be fo kata fara Draman Keita ka ale fene be Espagne Madrid o konna ola abo ameta American fe nanduna munye Amadou Diallo sumista ka Amadou nambe ka mako lada Amadou Diallo amba afu o la Amerique kelen konna la foli amba tanika awa gindo ka do muso ladu ka do muso ama ale be New York li ame foli tanika asegere fo New York o konna la o Amerique kelen nay abu munye madame Sumunu Mariam Kone Mamadou Sumunu nunu bela jele ube fu bale Traoré aba Amerique foli be tanika bela jele nu usegere Amerique kelen nay Fatim Jawara Damagle ale be Atlanta di foli be tanika asegere fo Atlanta o konna la abu nambore be tanti via pied no be tanti Ajratu Traoré ko ale be ka name kala ba kulublen nan watina ko a Traoré ko aka dugo ko akake Côte d'Ivoire ko fe Mamadou Oumar Ba Eli Digo Maliasso nunu ba on na Côte
d'Ivoire o bɔlen kɔfɛ Genève Musa Dambélé ale bɛ yen fo ka taa fara mun ye Tim kan n'artiste don ale fana bɛ Genève a b'an lamɛn kosɛbɛ abu maaw ka ca Jama Noir an b'a fɔ dakantigi Jama Noir Fatim dakantigi an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Jama Noir o kɔrɔ de Jama Noir sanuya ale sanu de ya a ka sɔrɔ la dɛ ayiwa baasi tɛ Jara Seku Umar an bɛ Jara Seku Umar an b'a fɔ nin waati in na ka foli ta ka sɛgɛrɛ Cheikh Bi Jara ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo mun ye Mamadu Tarawele Eli Diko maa caman u bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ a ko ɲɔ ka ca mugu la kosɛbɛ ɲɔ ka ca mugu la sɔgɔmada in na kunnafoni o ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca Kitakaw ayiwa n'a sisan ci dɔ b'i bolo wa an tɛ mun ye Kitakaw ka ambassadeur ɲininka sa a yɛrɛ verre b'a ɲɛ la bi n'a sigilen ɲɛ bɛ maa la bi a ɲɛ bɛ maa la dɛ Kitakaw ka ambassadeur n'o de ye Yusufu ye n'o y'a sɔrɔ bolokɔden tan ko i fari dɔ ye t'i munumunu n'a ye ka na ala sɛnɛfɛkɔrɔ i sɔnni a siga kan joona Abu Safinɛ Jara Modibo Tamura ale bɛ ka lamɛn nin waati in na ka bɔ Congo foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Jama Noir Fatim dakantigi ka b'i ka mun fɔ ko o yɛrɛ ko yɛrɛ siradan taama an b'a dabɔ indépendant ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Musa Sayon Kamara Abu a bɛɛ na ta n'i ye jɛgɛ mɔnna ye ka mun ye misi ka saraka ye a siga b'i yɛrɛ la a ye jilafɛn wɛrɛ a y'o ye mun ye an ka jamana ɲɛmaw n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kofɔ kunun ye kunnafoni bɔ ka bin tɛ cari k'a yira k'a fɔ ko mun ye jɛkulu dɔ ko sigira sen kan jɛkulu mun n'o bɛna fɔ ka bɛn k'o ɲini anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fara min ye Union africaine kan ani communauté internationale a jɛkulu in ko a sigira sen kan fatigiba ka fɔla mun ye Musa Sayon Kamara ye a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko gɛlɛya ko bɛ an ka jamana ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja fo ka taa fara Union africaine kan ani communauté internationale o jamana dɔw ka ɲɛsin o gɛlɛya ninnu de ma an ka jamana marabaaw u ye wulikajɔ kɛ ka mun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fila sigi k'u sigi sen kan o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fila mun n'o bɛna kɛ sababu ye fo ka bɛn o bɛ se ka don mun ye an ni jɛkulu kɔfɛlen ninnu cɛ cogo min na n'o bɛ CEDEAO UEMOA fo ka taa fara mun ye Union internationale kan communauté internationale ka fara ale kan fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kabini hakili b'a la mun ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen CEDEAO kɔni ale ye ɲangili bere ta ni ko 11 sɛgɛrɛ a ma ɲɛ mun kɔ mun ye embargo yɛrɛ u y'a datugu an ka jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ nin sanction mun ni CEDEAO filɛ k'a ta k'an ka jamana k'a sɛgɛrɛ ko sanction don n'a ni sariya kɔni ko u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko a tɛ CEDEAO sariya sɛbɛn foyi la o siratigɛ la ka ɲɛsin ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi dɔ bɛ ka fara a kan o kadiri kɔnɔna la sa an ka jamana marabaaw i n'a fɔ CEDEAO maaw y'a laɲini k'a fɔ k'olu ka dayɛlɛlen don an ka jamana marabaaw olu ŋaniya jɛlen don olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu ka dayɛlɛlen don o siratigɛ de la an ka jamana marabaaw n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kofɔ u ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fila ni ka a sigi sen kan mun ye sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi laɲini ye fɛn min ye b'a dɔn wa o de ye hali bi fo ka bɛn o bɛ se ka na an ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na wa mun ye malidenw an fana miirina ta o bɛ se ka dɔn cogo min na a ka ja mun ye CEDEAO ka laɲini o fana bɛ se ka batiri an ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fila u ka baara ko bɛna bɛn o ma Musa Sayon Kamara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye anw ye sigikafɔ belebele mun n'o kɛra anw fɛ yan mun ye décembre kalo tile 11 ka n'a bila tile 30 o la n'an k'a ma ko assise nationale de la refondation o sigikafɔ in kɔnɔna la a ye nina k'a fɔ ko mun ye filajɛla fanga n'o bɛ transition ko fɔ ko a kun tala ko k'a daminɛ kalo wɔɔrɔ la ni ka n'a bila san 5 o la o siratigɛ la an ka jamana ɲɛmaa ye o kɛ sɛbɛn ye ni ka t'o ci CEDEAO maaw kɔni u tɛgɛ fatigiba ka fɔ la CEDEAO maaw u ma sɔn o ma cogo si la u ka laɲini ye fɛn min ye bi an bɛ don min na comme bi mun ye kalata ko baara ka teliya wa mun ye an ka jamana marabaaw u ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen de fɔ olu ɲɛna waati min o bɛ taa olu jimi sira fɛ kalata bɛ kɛ waati min kɔni u la fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye CEDEAO maaw u kɛlen bɛ ka juru k'a tani UEMOA ale fana kɛlen bɛ k'a tani fo ka taa fara mun ye communauté internationale kan ninnu bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ juru kelen na an ka ba Maliba fana an jɛlen bɛ juru kelen na an n'u bɛ ka a sama ani ɲɔgɔn cɛ la u la fatigiba ka fɔ la ni jɛkulu mun n'a sigira sen kan ta jɛkulu fɔlɔ o jɛkulu ko o bɛna baara kɛ minisiriw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la u la mun ye minisiriw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la u la o jɛkulu ka baara bɛna bɛn o ma walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na o jɛkulu o ɲɛminɛ tara ka di o kalifara ka di maa
mama mamu no ye anga ministre mun naka bara benendo oni jamana wala ko yo nyana boluma ote abla jopi wa wo jekulu ko nala mun nga bara bina sega mu ye ministre so ko nala wala sa mu ye foka be o bisega na ani nyoko chala to muna o jekulu na be na ka fo ko mu ye Ghana ka bala Mauritanie Niger Senegal Sierra Leone foka ta fara mu ye Togo ka ani sira o mo era ka chiro ndo be na ye akene ka ani Union Africaine foka ta fara mu ye oni oka jekulu mena bara jumeleke mu ye sega ka ke mu ye wati bisega dito muna kala ta o bisega ke wati mkonna ula fatiliba ka fola ami domina na foko bi jekulu fena mu no o sigira senga o jekulu flana o nyama ya taraka kalfa munya ablaye maiga ma ale gouvernement ka kuma la silaye ale o nyama ya taraka kalfa alema o jekulu mena bara jumene ko o boloda o jekulu mena feran dabali bala jelen tiga senga munya gela mu no o ba onin chirawu ni nyantila la siga fo be siga na tumuna wati kerengana ne fena be siga ditugo muna we kala ta be siga ke wati muna wati muno be tasiro ma o jimi sira fe wa wati muno gela fena tna yole ama jamana konna ula fatriba ka fola ako o jekulu flana na nyamina ndo ablaye maiga bolo ale konu ulu ka koloba konu ko okari munye kunu no bela fevre kalo kle shegi ma ulu ka dalike jekulu fulai ulu ka dalike mo jambe kalo kle bisaban kele ulu ka foka benko labe gamu jekulu fulai no de nyamaya be ablaye maiga bolo ulu konu ka ko koloba kali munye kunu no bela fevre kalo kle shegi uma okene nkona la ibe na ka foko munye madok mekenenga mama sango sidugu ale ye munye Union Africaine ale oka maye o bolen ko fe munye minisma era kalfalo no mamna bi el gazim wan ale fana kume kenenga yunu bela jeni ya ira ka foku nu sondera ko sobe anga gouvernement flaka dam yele likata wala sa munye foka be o biseka na ani ni jeglu nyoma tila to na no yesirawe Union Africaine foka da fra munye communauté international ka gele ka biseka wuli ka bo jamana ka tumna na foni fle anya sama ka bo indépendant ale kono musa sayon kamara ale kalum kala tiki abu ibunya obala bene kanu ka fɔ bamananw ko ko n'i ye duga ye maa su kan a fɔ bɔ an su kan kana fɔ bɔ an su kan a fɔ bɔ an su kan parce que b'a ka fɔ la n'o ye indépendant ye k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara a ka sɛbɛn don a ko k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw olu ye nin waleya in ta dɛ Sénégalikaw kɔni k'u wulila k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama janvier kalo tile 28 tɛmɛnen in na Sénégalikaw ko u bɔra ka taamaba kɛ min ni a kɛra u ka dugu a camancɛ ma du kɛnɛ bɛ nino k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan c'est pas k'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ délégation belebele dɔ bɔra Sénégalikaw jɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka jamana in na kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mali ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko sanction kabini janvier kalo tile 9 ka se fɔ bi ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni k'u kɛn bɛ ka sanction ta ka anw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO wa k'a dɔn k'a fɔ ko u jukɔrɔma tindiba tɛ maa wɛrɛ ye dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o ye faransilakaw Mohamed Aidara a ka fɔ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw n'u ka se farafinna caman ma minnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi ko u bi a ɲini Faransi fɛ Faransi k'i se mɔ Mali ka problème na Faransi k'i se mɔ Mali ka affaire la wa a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko de ko u bi a ɲini Faransilakaw fɛ k'u se mɔ Mali ka affaire la wa k'u se mɔ farafinna bɛɛ lajɛlen la farafinna bɛɛ lajɛlen ka affaire la dɛ a siriba ka fɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin délégation ba in na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɔra janvier kalo tile 28 k'a dɔn k'a fɔ ka taamaba kɛ Sénégal o ɲɛmaaba dɔw kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko olu nana an fɛ Bamakɔ parce que b'a ka fɔ la waati min na k'a dɔn k'a fɔ u sera Bamakɔ premier ministre k'a dɔn k'a fɔ u y'o rencontré ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko les forces vives de la nation a ka jan ka se fɔ politique maaw ma minnu ni olu bɛ anw ka jamana in jɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ni olu bɛɛ lajɛlen ye délégation min nana a ye k'a dɔn k'a fɔ maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o jɔ ko Pierre Samɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni kun ye secrétaire général ye Amnesty International jɔ la wa k'a dɔn k'a fɔ ko sous directeur fana kun don UNESCO o tɔgɔ la Mamadou Diop o fana a kun bɛ kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur kɔrɔ dɔ Sénégal wa k'a dɔn k'a fɔ ka se fɔ Guèye Maurice ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ délégation na ka taa se fɔ Amidou Sidibé ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sénégalika ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u y'u ka taamaba in boloda wa k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni wulila ka se Mali kɔnɔ wa fɛn min bɛ tali kɛ ka soutien ni o ye dɛmɛ ye dɛmɛ ani dɛmɛ k'a ta ka anw ka Mali k'a sɛgɛrɛ wa fɛn min bɛ tali kɛ cika la k'a dɔn k'a fɔ k'a bila k'a lase faransilakaw ma wa hakaja k'a lase Afrique bɛɛ lajɛlen ma fɛn min bɛ tali kɛ Mali a ka problème na k'a jira k'a fɔ ko Mali ka problème ko a tɛ Faransi ɲɛsira bi a tɛ u ɲɛsira sini hakaja fɛn min bɛ tali kɛ farafinna jamana tɔw la a ɲinini bɛ Faransi fɛ ka u k'u sen bɔ a la délégation in
waati mina u nana u nane u ye kɔrɔfɔ caman kɔrɔfɔw bɛ tali kɛ fɛn min kan n'i y'a ye k'a fɔ ko u sera yan bi ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ ani Senegal k'i ka dɔn k'a fɔ ko an ye filanimaw ye d'a kan ko kabini waati mina indépendance ma ta Mali k'a dɔn k'a fɔ ko ani Senegal farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ko ka empire ko ka u kɛ n'i ye Mali empire ta k'a lajɛ l'empire du Mali k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ taa fɔ Senegal mara kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ empire ko waati bannen kɔrɔ kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ani Senegal nana fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ wele ko fédération wa u nana fédération k'o kɛ koyi wa ka to o tɔgɔ la ten ka to ɲɔgɔn bolo fo ka taa fɔ ko bɛɛ lajɛlen sera k'i ka indépendance sɔrɔ u yɛrɛ ye parce que b'a ka fɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ sanction min ni a talen filɛ ka Mali k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a sanction a bɛ olu Senegalikaw tɔɔrɔ ka se ka tɛmɛ hali malidenw kan parce que b'a ka fɔ la bi bi in na ko n'i taara Senegal i k'a dɔn k'a fɔ ko tɔɔrɔ fanba bɛ olu kan ka tɛmɛ malidenw kan o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction ta bɛ ka jamana in k'a sɛgɛrɛ olu minnu ni olu ni Mali ye filanimaw ye wa ka kan fɔ olu ka n'u ka soutien ka na a ta ka Mali ka autorité k'u sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la ko Mohamed Aidara kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin délégation in waati min na u sera Mali kɔnɔ u ni maa caman ye ɲɔgɔn ye docteur Sokɛli Kukola Mayiga u ni o ye ɲɔgɔn ye wa nin kɔrɔfɔ ninnu kelen fɔra o kuma fɛn min bɛ tali kɛ anw ka force vive la ka taa se politique mɔgɔw ma u ye nin kɔrɔfɔ kelen ninnu bɛɛ lajɛlen u ye a ta ka sarada u ni ɲɔgɔn cɛ parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mohamed Aidara ye Mohamed Aidara a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Faransi la k'a dɔn k'a fɔ ko Senegalika minnu ka délégation ani a nana yan o kɔni y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi k'i se mɔ k'a dɔn k'a fɔ Mali ka problème bila Faransi k'i se mɔ ha ka jan farafinna jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Afrique jamana minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ko Faransi ka wulikajɔ kɛ mɛ ka colonisation kɛ k'olu sɛgɛrɛ ko waati de sera sa ko Faransi ka i se mɔ an se la a teri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔni k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara a ka sɛbɛn Mohamed Aidara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin y'a bɔ ko 3,440 ani 94 ani 4 ka bɛn bi alamisadon ye ma février kalo tile 10 san 2000 ani san 22 Abu Safina Jara ni Mango dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ mun ye Igrata Dumbuya a kumara hali bi ka ɲɛsin mun ye transition a kuntala janya o kan i bɛ na ye k'a fɔ mun ye jɛkulu mun bɛ n'an ka ma cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔ la u y'u fɛlata ni k'o bɔ ka bin ten cari u y'a jira k'a fɔ olu kɔni miirinata mun b'olu la bi o de ye transition ko a kana tɛmɛ abada kalo 9 o kan kalo 9 u sɔnna tun wa maa minnu ko k'a kana tɛmɛ février kan ɔ sisan o ka ne ko kalo 9 ayi u b'a to an da la an ta ye san 5 de ye ayi u ko bɛ ka kalo 9 mun fɔ ne ta Ala an ta ye san 5 de ye a ka jan san 15 awɔ ayi a ka ɲi a bɛ ɲɛ sa a bɛ ɲɛ ayiwa a bɛ ɲɛ Fatirike b'a ka fɔ la ni jɛkulu in n'an ka ma le cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie au Mali i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique tɔn caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ ni jɛkulu o kɔnɔna la i n'a fɔ parena a ka jan fo ka taa fara mun ye dɛgɛ su 3 kan n'o bɛ Isa Kawuji ko fɔ a fana ka jɛkulu a bɛ ni parti politique ninnu a b'a kɔnɔna o la a ko kunun n'o bɛnna arabadon ma mun ye février kalo tile 9 san 2000 ani san 22 dunanjigi so dɔ la Bamakɔ yan i bɛ na ye k'a fɔ ko nin parti politique ninnu ye ɲɔgɔn ye u y'o kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u y'u fɛlata ni k'o di k'a jira k'a fɔ ko joona joona fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sen kan mun ye kalata ko ka jɛ kɛ joona fanga a ka sigi politikimaw bolo o kɔnɔ Fatigi b'a ka fɔ la a ko mun ye ni parti politique ninnu u ka nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ye hakilinata caman ni k'o sɛlɛ kɛnɛ kan u yɛrɛ fɛlɛta walasa jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na i n'a fɔ waati tɛmɛnen na mun ye parti min bɛ n'an ka ma ko parena o y'a fɛlɛta mun fɔ u y'u da don la ni k'o fɛsɛ kosɛbɛ Fatigi b'a ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ni parti politique ninnu kɔni filɛ nin u ye miirina minnu ni hakilina minnu y'o ta kunun u y'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye nin dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko mun ye projet de loi dɔw bɛna ta ka don CNT o kɔnɔ la o projet de loi ninnu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye charte de la transition o bɛ se ka lakura cogo min na k'a kalan kura ye ni jɛkulu n'o ye parti politique ninnu ye u k'u fɛla ko t'o ye bi k'u fɛla ko t'o ye sini fasiliba ka fɔ la hali bi ni parti politique ninnu u y'a jira k'a fɔ ko mun ye masi kalo mun n'o bɛna le tan ko n'o o banna pewu k'a fɔ ko mun ye k'olu bɛna fanga in dɔ lakodɔn bilen wa Abu Safina Jara ko o kuma ko o t'a la masi kalo jumɛn mun natɔ filɛ nin kɛ an bɔra a ta ye awɔ olu t'a lakodɔn k'u t'a lakodɔn awɔ kuma u tɛna taa fan wɛrɛ u bɛ taa fan wɛrɛ o ko tɛ kɛ ayiwa bɛɛ suguya donna jamana in kɔnɔ koyi n ko nin ko tɔ bɛ malidenw de bolo bɛɛ suguya donna jamana in kɔnɔ
bedona e be ka parti munu fo nu ma ka chandi nu te me ma bidru ka comment ma don mu bulu nga wati sira de sa ma don koni angal latif e chande parti kuro blaza abu ambora ro mun ambo do ne wa mbe biro mun ambo do wa shini abena ka tomna nanya tige ko ka ganye bi shini ambo fene do parti ko koni anga parti ko nyo folo parti politique ko aka do folo o mayne akany o mayne mabi parti ko angu mi balo ya ka soro parti tiaw o kniete jamani kumi ka ta ko nyuma ay ku tabolo lo yelama alors nga ali bini parti politique nu fleni ni yaye juri mbubulo buga sama c'est à dire que ye malien era bla mina no kono quoi ye malien bla mina no kono no te mabe nunu na wallahi nunu la dama ngado jamana ko kuma na bli nunu dare manga do mal ko kuma la bli wallahi ay baldo no utabido ay malde undo o dat sira dola sa sampi saba jamana mbe nunu bulu o to bal ku da dola sampi saba jamana mbe nunu bulu ye mun kɛ abu bolo menen an fɛ lagana baliya mun na jɔn na n'a ye parti politique ninnu tɛ wa an ka dɔgɔtɔrɔso la bi i ni banabagatɔ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la banabagatɔ bɛ kɛnɛya o bɛ segin so e ni sumaya bɛ segin ka t'i da e min ye banabagatɔ kɔrɔnkɛsigi ye jɔn de y'a kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu tɛ wa an ka kalanko bɛ taabolo min na bi k'a bɛɛ birisa ɲagami jɔn de y'a kɛ jɔn de y'a kɛ politikimaw do politikimaw ninnu tɛ wa k'an ka diinɛmaw k'u fara bi jɔn de y'a kɛ politikimaw ka jeunesse fara jɔn de y'a kɛ san 30 in kɔnɔna la jɔn de do olu do jamana yurugu k'a kɛ hali u tɛ siran a ɲɛ bilen san 30 in kɔnɔna la jɔn de y'a kɛ fonctionnaire milliardaire politicien ninnu tɛ wa politikimaw tile waati do a ma kɛ un fonctionnaire de milliards jamana in kɔnɔ yan a ma kɛ yan san 30 tɛmɛnen jɔn de y'a kɛ politicien tɛ maa kelen ka maa miliyɔn kelen ta nin yɔrɔ dun yan jɔn de y'a kɛ kɔnɔ tɛ denw tɛmɛna miliyɔn tigi tun bɛ kɔnte jamana in kɔnɔ miliyɔn yɛrɛ tun bɛ maa min bolo a tun bɛ kɔnte lala commerçant kunda nka fonctionnaire kunda suyani do tɛmɛ Abu Safina Jara ni parti politique ninnu u bɛnna fɛn mun de kan o de ye ko transition kura mun n'o bɛna sigi sen kan k'o kana tɛmɛ kalo kɔnɔ tama hoyi o sabu ko u y'a yira k'a fɔ ko ni marisi kalo tile 25 san 2000 ni san 22 ko n'o banna pewu ko ni fanga mun filɛ nin ye k'olu tɛna a lakodɔn cogoya si la k'u tɛna a lakodɔn n'i ma lakodɔn i ɲɛ ti taa bɔ fan wɛrɛ bɛɛ ti jɛ ka taa fan kelen fɛ o hali ni y'ale dinɛ dayɛlɛ n bɛna mun f'i ɲɛna dɔw b'u sira wɛrɛ ba ye dɔw bɛ taa sira wɛrɛ fɛ ko in bɛ ten de nka waati de sera an ka ɲini malidenw fɛ an ka ɲɛ yɛlɛ ɲɛ yɛlɛlen don koyi nka yɔrɔjan fɛ an tigiw de ye sinon an ɲɛ in mɛnna a yɛlɛlen don a wagalen don mais yɔrɔjan fɛ o de t'i ye ne ye ni politicien ninnu bɛ jafariya caman na tan n k'u y'a ta malidenw na de élection mana wuli sisan i b'a ye u bɛ wari minnu sonyɛlen d'u bolo ye u bɛ bɔ n'o ye ka taa bɛɛ lajɛlen san 400 hali sɛ sɔngɔ ma ca n'o ye bamakɔ 400 a b'o minɛ ka bɔ waati b'u ye tɛmɛ a bɛ kɛ cogo di u mana na an balakaw olu ka taa ye mun ye barama a ye barama ɲini ka d'a ma a ye barama ɲini ka d'a ma a ye n ka nin ɲɛnajɛ in kɛ a ye nin ala waati sera maliden an ka falen ele fondation ala refondation maliden yɛrɛ de kan ka falen a banna siga t'a la Abu Safina Jara ni parti politique ninnu y'a jira k'a fɔ ko hali mun ye charge de la transition ko o mun n'o projet de loi o bɛna don CNT kɔnɔ la bi k'u to o lakodɔn o bɔlen kɔfɛ y'a jira k'a fɔ ko mun ye projet de loi dɔ fana o taara mun ye kalata sariyaw ye olu bɛna yɛlɛmali mun n'o kɛ mun ye k'u to o lakodɔn ni politikima ninnu hali bi o kuma la dɛ o ko ni ala sɔnna ma mun ye marisi kalo tile 25 n'o o banna pewu ko mun ye transition k'olu tɛna a lakodɔn bilen koyi ko wa ko mun ye transition kura k'o de bɛna sigi sen kan kalo 9 k'o bɛ ta ka di o ma wa transition kura mun n'o bɛna sigi sen kan ko o premier ministre k'o ka kɛ maa ye maa mun n'a tɛ fan si fɛ maa mun n'a tɛ fan si fɛ politiki maa tɛ a tɛ parti politique si la ko premier ministre k'o ka ta kalifa o ma o bɔlen kɔfɛ ko mun ye CNT ko k'o dagakolo ci ko k'o dabila an bɛ ka dɔ ɲini ka fara fɛn min ɲɛba kan ayi ko ka CNT kura sigi sen kan a ti sigi ko mun bɛ sa ko k'o ci o tɛ ninnu mɛnna ka dɔ ta sa maa kuraw fana ka na dɔ dun daminɛ wa o de ti ɲa gouvernement y'a projet de loi mun ladon sisan o sirannen don mun ye Idriss Déby denkɛ Itino yɔrɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Tchadi élection mun bɛna kɛ ko il est candidat déjà
Il est candidat. Candidat de dos. Ah bon. Ok. Bon, moi, parti politique, il y a bien les natola. Il y a bien les natola. Ah. Un différent pour follow. Il y a bien les natola. Abu Safna Jala, on a fallu qu'on ait flâné. On a Samagabo, indicateur du renouveau à l'économie. Igra Dumia, Alek Kalimkalati, Bunya Obala. Bidi kero ka fɔ indicateur du renouveau n'i y'ale bila nouvelle horizon ne b'ale ta cala i k'a dɔn k'a fɔ Mamani Ture ka sɛbɛn dɔ Mamani Ture a kumana a ye k'a dɔn k'a fɔ ko appareil min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wari dilan ni o ye billet français ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ CFA wari min ni a jɔ a ko CFA n'a bɛ dilan faransilakaw fɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ mansin min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ CFA bɛ dilan yen de wa ayiwa hali n'a ti dilan yen hali n'a ti dilan yen a sun dɔ kɔni bɛ yen n y'a dɔn awɔ a sun dɔ bɛ yen yiri bolofara dɔ bɛ yen awɔ yiri bolofara dɔ bɛ yen parce que b'a ka fɔlɔ ni o ye Mamani Ture a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ nin appareil na ni o ye mansimafɛn ye mansimafɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ hakaja a bɛ baara dɔ kɛ min ni o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ CFA wari ni o ye a biyebuluw ye a biyebuluw bɛ dilan ni kunfɔlɔw bɛ daminɛ mansin min fɛ dilan ni kunfɔlɔw o bɛ baara kɛ mansin min fɛ k'a fɔ ni o bɛ faransilakaw fɛ yen o bangi o mansin a ko taa wulila a la. La hawla wala quwwata illa billah. Wari tɛ se k'a labɔ. Ye kibaruya jugu ye dɛ. Anta. Ni ko ko maa min ka su tɛ ko. I ka dugu ti jɛ dɛ. Lawa kibaru. I tulo bɛ nin na. Sɛfa. Mamani Ture a ko k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sapeur pompier maa 70 a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sapeur pompier maa 70 Faransi taa se k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni tun bɛ mobiliw kɔnɔ min ni a bɛ se fɔ mobili 24 Baɲango ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra arabadon février kalo tile 9 san 2020 na walasa tasuma min ni a wulilen filɛ nin mansin na mansin min don i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari o billet bulu la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ a bɛ baara in kunfɔlɔ kɛ a ka jan ka sɔrɔ ka a yɛlɛma k'a kɛ wari ye koyi parce que baga fɔla i k'a dɔn k'a fɔ o wari o kan ka dilan ni mansin min ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko tasuma a wulila a la dɛ wa a ma kɛ yɔrɔ si a kɛra faransilakaw fɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tasuma waati min na tasuma in wulila a kɛra cani caman ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maa caman kɔni maa ma sa a kɔnɔ ka maa caman bɛ yen minnu ni olu jogina parce que baga fɔla waati min na kunnafoni a dira u ma k'o kɛra 10 heures waati k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ baara kɛ yɔrɔ in na maa 300 maa 80 ani 7 k'a dɔn k'a fɔ olu de tun bɛ kɛnɛ in kan koyi nɛgɛ kaɲa 10 waati sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 10 waati k'a dɔn k'a fɔ baarakɛ yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ wele ko laboratoire a b'i n'a fɔ tasuma in kɔni ko a kɔni dabɔra nin yɔrɔ in na dɛ parce que b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko tasuma kɔni a dɔɔnin wulila a ye k'a dɔn k'a fɔ mansimafɛnba min yɛrɛ bɛ yen n'o mansimafɛn bɛ faransilakaw fɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ CFA wari min ni an bɛ a kan k'a dun a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o baara kunfɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ a biyebulu kunfɔlɔ a bɛ dilan nin mansin in fɛ dɛ mansin min bɛ k'o dilan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko tasuma kɔni ko a wulila a la koyi parce que baga fɔla k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ hakaja su ma bɔ a la nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman na olu jogina a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu ta k'a dɔn k'a fɔ ka taa lapitani ka taa u sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko sapeur pompier ni olu ye tasuma fagalaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o maa fila bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ to tasuma fa in baara la a bɛ n'a fɔ maa fila olu kɔni sɛbɛn jogina i k'a dɔn k'a fɔ ko olu taara lapitani nin waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛra faransilakaw u fɛ yen koyi i k'a dɔn k'a fɔ directeur ba min bɛ yen ni o bɛ baarakɛyɔrɔ in jɔ a la n'o jɔ a ko monsieur Pierre-Yves Busson monsieur Pierre-Yves Busson a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni a kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don tasuma a wulila nin mansimafɛn na nka i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔrɔ bɛ yen nka i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔrɔ a ma se o niveau la a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mansin min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ale bɛ biyebulu dilan a ye k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don tasuma kɔni wulila banki la mansin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko o bɛ baara in kɛ a yɛrɛ yɛrɛ kama k'i k'a dɔn k'a fɔ ko tasuma ma se o ma koyi ka i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔrɔna ko kɔni don wa i k'a dɔn k'a fɔ cani dɔw kɛra o don nataw la u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka jan ka se san 2026 waati ma mansin min filɛ nin ye ni a bɛ kɛ sababu ka wari k'a dilan i k'a dɔn k'a fɔ wari baara kunfɔlɔw k'i k'a dɔn k'a fɔ mansin min ni tasuma wulilen filɛ a la ni a bɛ o kunfɔlɔw kɛ faransilakaw fɛ yen san 2026 waatiw la k'u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka usine walima k'a fɔ ko imprimerie a bɛ yɔrɔ min na k'a sama ka bɔ
ni yɔrɔ na ka taa n'a ye kɛnɛ la kɛnɛ min ni a da fɛrɛlen bɛ c'est pas k'a fɔ ko directeur kɔni y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min don yɔrɔ in a koronnen bɛ kosɛbɛ o de kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ lala o kɛ bɛ tasuma in a wuli sababu ye a teri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Ture u ka sɛbɛn don Mahamani Ture a bɛ fo tiɲɛ na Migos Panthère Noire nin ye mugu taalen koyi mugu taara n'i ko maa min ka suti ko o m'a fɔ ko Caire d'Afrique a ko aucun média français n'a parlé de ce à Clermont. Vous avez vu maintenant que les journalistes français aident le gouvernement français. Ah ouais, déjà quoi dire? Et Améa. Mais comment on doit ne m'a dit mais. Il est ma mère là. Quand il y a journal qu'on a un air d'avaler par. Français 24 yamé. Hein? Yeah. Ou à même mi à Kajuguni. Yoro. Fengue même minga Juguni. À Kajuguni. Hein? Yeah. Ça va jouer sur l'économie française. Ah non, ça va beaucoup jouer sur l'économie. Comme média ou dama magana bada. Il faut que me kan get jamma. Ah Ningo dogobe imani kuma me akuma balla na yɛrɛ la dɔɔni. Kabe kunu. Ne kiwara balla ka cari. Kosɛbɛ. Voilà. Udati sen ma. Wa anw ta. Ala, anw de b'an yɛrɛ ala. Édition spéciale. O de bɛ kɛ anw daw kan. Nin tɛ édition spéciale kɛ waati. La hawla. Arajo ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Kunmani Wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safina Jara ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni fatiri min ye o ye indicateur du renouveau anw ka jamana faama n'o de ye colonel Asimi Koyita ye n'i taatɔ n'i ye kelen k'ale la i segintɔ a bɛ ba kelen k'i la o siratigɛ la ko kunu mun ye Kuluba mun ye Guillaume Soro ne ale ye Alasani Jugu belebele bi i bɛna ye k'a fɔ ko o jɔnya dɔ mun y'an ka jamana faama n'o ye colonel Asimi Koyita a y'o bisimila a ka Kuluba ye o kɔnɔna o la kosɛbɛ Guillaume Soro a daharu Soro awɔ a nana an fɛ yan ayi dɛ approche dɔ Guillaume Soro proche un proche faama y'a bisimila o ka ɲi Asimi Koyita y'a bisimila o ka ɲi awɔ tabarikala ni ne bɛ fa kari Alasani na o de ɲɛna ni ne bɛ fa kari a la n'i taatɔ n'i ye kelen ka Asimi na i segintɔ a bɛ ba kelen k'i la non a bɛ ba kelen k'i la sɛbɛ la yɛlɛma waati sera kosɛbɛ Seydou Jara a ko ka ɲɛsin ne ni cɛkofɔlen in ma cɛkofɔlen min n'an k'a ma ko Franklin Nyamsi wa Camerouni n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni cɛ in ale ye Côte d'Ivoire fanga gɔrdaba belebele dɔ teri ye n'o de ye Guillaume Soro mɛ kunu arabadon n'o bɛnna février kalo tile 9 ma mun ye surafana duntɔ waati o waati la i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana faama n'o colonel Asimi Koyita ye fo ka taa fara premier ministre ka docteur Sogɛl Kokala Mayiga u ye nin cɛ belebele u y'a bisimila fatoliba ka fɔ la mun ye Seydou Jara a ko a dogolen tɛ maa si la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya ko o belebele o b'anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ la o la wa diɲɛ ma don o don i bɛ na ye k'a fɔ ko maana kura de bɛ bɔ ka ɲɛsin nin ma ko sabu kɛ mun ye frontière mun n'o datuguli kɛra o kɛra gɛlɛya belebele a jamana caman o kɔni ma i n'a fɔ an yɛrɛ ka Mali jamana fo ka taa fara mun ye jamana minnu n'olu bɛ CEDEAO o kɔnɔna o la a gɛlɛya dogolen tɛ maa si la gɛlɛya mun n'o b'an kan bi cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ bolodengɔni a bɛ sigi cɛ mun ma o de ye Côte d'Ivoire masakɛ n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara ale de kɔni kɛlen bɛ ka kɛ gwara dala belebele ye mun ye CEDEAO kɔnɔ ka ɲɛsin an ka jamana o ma patigiba ka fɔ la o siratigɛ la mun y'an ka jamana premier ministre jamana ɲɛma n'o de ye Asimi Koyita ye a ye mun ye ni cɛ belebele ka a bisimila cɛ belebele yɛrɛ ka fɔ la n'o ye Franklin Nyamsi ye a ko ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye a nana jamana faama n'o bɛ Asimi Koyita ka na a fo wa mun ye maa mun bɛ n'o de ye son excellence Guillaume Soro a nana o ka folikan ni o lase Asimi Koyita o ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don Asimi Koyita kɔrɔ bi k'a yira k'a fɔ ko farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi Koyita kɔ nin cɛ kan fɔlen a nakun tɛ dɔwɛrɛ koyi mun ye Guillaume Soro ka n'o ka folikan k'o lase mun ye Asimi Koyita ma patigiba ka fɔ la ni dun ye Guillaume Soro jateminɛ k'a lajɛ maa belebele do koyi maa mun ye n'a ye jɔyɔrɔ caman kɛ mun ye Côte d'Ivoire kɔnɔna la i n'a fɔ premier ministre ya fo ka taa fara mun ye u ka wasabulo o ɲɛmaya o kan nka bɛnni kana san damadɔ bɔ mun ye Guillaume Soro a kɔni bolila ka taa mun ye faransi yanfan in fɛ ye o sabu kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara a n'o o karilen ninnu ɲɔgɔn na patigiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi nin cɛ kofɔlen ka na anw ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita kɔfɔ k'a bɛ kɛ sababu ye mun ye Alassane Dramane Ouattara k'a ka sumuni kɔ
ko kwa ne ko ku sebe ko bogoy fatiba ka fola am do na fo bi adu lente machila ka fo ko do na ta la fana me gomso abika la bembele belo sigisenga mu ko fa masaka ya abisaka anyini to muna fatiba ka fola ni mun kala ngon flani esigata la munya ani abija honche amarabaw no be alasan draman watara ko fo e ko ni ye ka so ko ni masra nga so ga dafa do bi ga to bi ga fara aka ko ni yodi odo ota odo ni ko ma ko sute ko ga dugu jatu a fieu a jetote kuna foni fle anya sama ka ba munye indicateur du niveau ale kono sedu jara ale kalim kalatike ibunya obala bidi kadu ka fo jarake nanya fo afo kadu ka fo min bolodo na boni sebe minni o jwa ko nouvelle horizon kadu ka fo toguna a ale ka sebeno toguna te Baba Damele kado ka fɔ Baba Damele ale ka sɛbɛnno bamanan go mlayi k'i zɔn mlayi kan zɔn a ye kado ka fɔ maa sɛbɛya tɛ parce que b'a ka fɔla ni o de Baba Damele Damelekɛ a kumana bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati jan k'a dɔn ka fɔ cakɛda min bɛ yen ni a bɛ wele ko conseil national du patronat du Mali a Sɛkili Saba Siri a bɛ nin cakɛda in kɔnɔ mɛnna parce que b'a ka fɔla bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko gwɛlɛ a bɛ yɔrɔ in na kabini waati dɔ la bɛ waati min komi sisan kalo 16 baɲango a bɛ o bɔ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba a bɛ nin yɔrɔ in kɔnɔ parce que b'a fɔla k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in hakɛ ja hali ni a y'a sɔrɔ a bɛ senna wa k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya an bɛ waati min komi bi hali bi fura kɛrɛnkɛrɛnnen ma sɔrɔ conseil national du patronat k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ hali bi a ma furakɛ parce que b'a fɔla hukumu kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ cadre de concertation des groupements professionnels k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ conseil patronat des régions kadu ka fɔ olu ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ in a kɛra tarata tɛmɛnen lajɛrɛ in senfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye bureau dɔ sigi sen kan a ka jan hali n'a y'a sɔrɔ bureau provisoire don bureau provisoire a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛmaya tara ka di maa min ma ko Soya Golfa i b'a dɔn kɔni Soya Golfa i k'ale dɔn awɔ n k'a lɔ cɛkɔrɔba don an ka cɛkɔrɔba don Soya Golfa awɔ o don siga t'a la k'a dɔn k'a fɔ Soya Golfa ko présidence u y'a ta k'a di ale ma wa k'a dɔn k'a fɔ ale kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Soya Golfa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye commerçant ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ a bosonba bele don o kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ secrétaire permanent dɔ u y'o ta k'o fara a kan fɛn min bɛ tali kɛ maa saba baɲango la maa saba u ye olu ta minnu ni olu bɛ groupement professionnel kɔnɔ parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalo 16 baɲango bɔ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ conseil national du patronat ale kɔnɔna na a ka jan k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la gɛlɛya in kɔni nana se yɔrɔ dɔ la k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ juridique o bolo kan n'o ye kiiritigɛlaw ka bolo ye k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o waati la ka se fɔ sisan ma a ka jan maa a bɛ se k'a fɔ n'i ye conseil national du patronat ta k'a lajɛ a ka jan maa a bɛ se k'a fɔ bureau tɛ yen fɛn min bɛ tali kɛ président na o tɛ yen parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ jɛkulu min filɛ nin ye ni o ye groupement professionnel ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa se conseil patronat conseil des patronats professionnels ma k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye lajɛrɛ kɛ min ni a kɛra février kalo tile 8 tɛmɛnen na lajɛrɛ in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ u ye hakilina caman da hakilinaw bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a dɔn k'a fɔ haut conseil national du patronat wala min ni a bɛ a kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ se k'a to yen k'a dɔn k'a fɔ haut conseil national du patronat k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya kana a kana kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ cakɛda in a ka se ka ci koyi ne sababu la k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka lajɛrɛ senfɛ a ka jan hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u ye bureau provisoire bila sen kan u tilara ka hakilina wɛrɛw ta hakilina minnu bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a bɛ haut conseil national kɔnɔ patronat kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka a furakɛ hakilina in bɛ tali kɛ mun kan k'a dɔn k'a fɔ o de ye k'a fɔ élection haka jan hali n'a y'a sɔrɔ a kɛra patron gɛlɛn ma sɔrɔ ko in na wa k'a dɔn k'a fɔ ka segin kɛ élection a kanko ye u ni ɲɔgɔn cɛ siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ tɔnkulu fɛn o fɛn bɛ yen ni u ɲɔgɔn sɔrɔ conseil national du patronat kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a wele wa k'a bɛɛ lajɛlen k'a sigi fɛn min bɛ tali kɛ élection kura la k'o boloda kura ye koyi k'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ gɛlɛya la o ka se ka ban pewu siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka nin lajɛrɛ senfɛ u ye nin hakilina ninnu ta ne senfɛ lajɛrɛ a bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na u ye hakilina laban min ta o de ye ka bureau provisoire dɔ sigi sen kan bureau provisoire k'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ ka tɛmɛ
o ɲɛmaaya tara ka di maa min ma o de ye Soya Golfa ye Soya Golfa k'a dɔn k'a fɔ commerçant don sɔrɔ bosoba don anw ka jamana in kɔnɔ Soya Golfa tɛmɛnen kɔfɛ secrétaire permanent dɔ taara ka bila a kɛrɛfɛ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ maa saba wɛrɛ ma minnu bɛɛ lajɛlen farala Soya Golfa kan walasa bureau provisoire u ka o sigi k'o kɛ ka baara kɛ fɔlɔ yanni k'a dɔn k'a fɔ élection kura a bɛ se ka sigi tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa gɛlɛya min bɛ conseil national du patronat du Mali kɔnɔ wɛrɛ a bɛ se ka furakɛ cogo min na Basiri filɛ nin an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Baba Dambele ale ka sɛbɛn don Baba Dambele ale bɛ fo ne ye Nouvelle Horizon bila la sirène ne bɛ ale sama ka gɛrɛnna mun ye a den n'o bɛ Abdraman Dugure kɔfɔ Abdraman Dugure a kumara a ko an kana politique bunna kun kɛnɛ kan an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ fo mun ye Tchadi jamana o la ko Tchadi masakɛ n'o bɛ Mahimati Debi n'o bɛ ale kɔfɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Adema maaw u ni RPM maaw k'o kuma na k'u y'u hakilina k'o ta o kan wa Fatigiba ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Faransi lasigiden kɔrɔ mun n'o kun b'an ka jamana ko la n'o de Nicolas Normandie ye Nicolas Normandie ale kɔni y'a cari a ka bɔlɔlɔ o sanfɛla o la ka yira k'a fɔ ko parti belebele fila mun n'o b'an ka jamana kɔnɔna la yan n'o de Adema ye diden ta ale wa fo ka taa fara mun ye RPM kan k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ colonel Hashim Kuita ko fɔ don n'a nataw la o bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min na Nicolas Normandie y'a kɛ fɔ dɛ a y'a fɔ Fatigiba ka fɔ la a ko ni kibaruya mun na a bɔra mun ye Faransi ka lasigiden kɔrɔ mun n'o b'an ka jamana kɔnɔna la yan k'a daminɛ kibaruya in bɔ waati fo ka n'a bila bi la mun ye bolodɔngɔnin sinnen don maa mun ma o de Mamadu Jarasuba ale ye RPM disi belebele fo ka taa fara mun ye Marimaca Jara kan ale ye Adema ale o ɲɛmaa ye ni cɛ in si ma kala don u ɲin na ka bɛn ni kɔrɔfɔ in ye koyi ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Marimaca Jara fo ka taa fara mun ye Mamadu Jarasuba kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye cɛbɔ ye mun ye CNT o kɔnɔna o la wa mun ye Maudo u ka parti kɔnɔna la disi belebelew Marimaca Jara ni donna Adema kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ o ɲɛmaaya o kalifalen don ale ma wa mun ye Adema a sɛmɛni belebele don Marimaca Jara la o bɔlen kɔfɛ Mamadu Jarasuba ale kɔni dogolen tɛ maa la mun ye RPM o kɔnɔna la bi Fatigiba ka fɔ la ni parti politique fila fɛn filɛ nin i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o ye jamana k'o mara ka tɛmɛ Fatigiba ka fɔ la a ko nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Faransi a ka lasigiden o da kɔnɔ n'o bɛ Nicolas Normand n'o b'o o kɔfɔ mun ye nin cɛ kɔfɔlen fila si u ma kɔrɔfɔ in kɔni ka a nkalontigiya fɔlɔ Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ nin cɛ kofɔlen fila in n'o bɛ Marimaca Jara fo kɔfɔ fo ka taa fara mun ye Mamadu Jarasuba kan ninnu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan walasa mun ye fanga in ye u bɛ se ka to a kɔnɔna la cogo min na Fatigiba ka fɔ la o sabu kɛ mun ye sariyasun charte de la transition o yɛlɛmali mun n'o o baaraw bɛna kɛ CNT kɔnɔna la mun ye kalata sɛbɛn mun n'o o yɛlɛmaliw bɛna kɛ mun ye CNT o kɔnɔna la ko siga t'a la don n'a nataw la an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ n'a o sariya sɛbɛnw n'a yɛlɛmana ko siga t'a la ko Hashim Kuita a bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye koyi o siratigɛ la ko mun ye Jarasuba fo ka taa fara Marimaca Jara kan ninnu kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ i n'a fɔ Mamadi Idrissa Debi o tɛ Debi o tɛ ale denkɛ ye wa o sabu kɛ o bɛ mun ye transition kunna bi wa mun ye a ye cɛbɔ fana ye don n'a nataw la mun ye masakɛ kalata u la n'o bɛ Tchadi masakɛ kalata o kɔfɔ Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi Hashim kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye malidenw u ba a kɔ koyi wa mun ye Marimaca ni Jarasuba ye Abu Safina Jara ni maa fila bɛɛ lajɛlen disibaw don fɛnɛ u bɛ se ka mun ye Hashim Kuita ka baara in nɔgɔya a bolo kosɛbɛ nka fɛn min kɔni jɛlen don i n'a fɔ ko nɛnɛ kɛnɛ Abu Safina Jara sariya suba min n'o bɛna taga don CNT kɔnɔna la n'o o yɛlɛmana n'a bɛ kalata sariya o kɔfɔ Abu Safina Jara an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ don n'a nataw la mun ye colonel Hashim Kuita ye a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye jamana in ɲɛmaaya ɲinini na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye la sirène o kɔnɔna la Abu Safina Jara i bonya o b'a la nin ye kunnafoni duman ye awɔ n'a ka kan a ma kɛ a ma ban bon surasi ko tɛ civil ko tɛ o an mago bɛ dɔrɔn jamana ka jɔ de a banna an mago bɛ maa la maa min bɛ se ka jamana in kuma ɲɛna wuli k'a jɔ a se ka a banna n'o tɛ surasi ko tɛ civil ko tɛ ayi an ka tɛmɛ an ka taa ayiwa i bolo don bidi kɛra k'a fɔ n bɛ kabako fadunuya fanbaranbaki mun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n bɛ ale ta ko ye mun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ nin ye kabako ko ye kabako dabali banko tuguni k'a dɔn k'a fɔ an ka taa nin dugu in na dugu min ko don Sirakoro Ɲare k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu
belebele i ka dɔn k'a fɔ an bɛ a ɲini lamɛnbaaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ u n'u hakɛ togo ye ka kɛ ni kɔrɔfɔw tɛmɛncogo ye parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ dans la nuit fɛn min bɛ tali kɛ sibiri don ni o bɛnna 22 janvier ma n'o bɛnna janvier kalo tile 22 ka taa dimanche la janvier kalo tile 23 o sufɛ kamalen diɲɛ kɛnɛ dɔ i ka dɔn k'a fɔ san 37 a cogoya tɛ dɔwɛrɛ dɛ a cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Umaru Ɲare la wa a cogoya filɛ nin dɛ Umaru Ɲare ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen min a wele ko Maro Umaru Ɲare a ye k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ Umaru Ɲare k'a dɔn k'a fɔ a bɛ baara kɛ Kati boulangerie dɔ la boulangerie la baarakɛla don Umaru Ɲare k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati a bɛ taga segin la Sirakoro Ɲare k'a dɔn k'a fɔ ani Kati cɛ Kati o de y'a ka baarakɛ yɔrɔ ye k'a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu in ma dugu min ni o cogoya ko Sirakoro Ɲare a ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Umaru Ɲare Umaru Ɲare a ye k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ t'u tɛnɛku yɔrɔ min na walima a ye k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ yɛrɛ feerelaw bɛ kɛ yɔrɔ min na ni a tɛna siraw dɔn koyi k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare a taara o so la koyi waati min na Umaru Ɲare a taara o so la a ye k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ feerela dɔ bɛ yen ko ani o bɛɛ la fɔlen na a cogoya ko i k'a dɔn ka su jeli k'a dɔn k'a fɔ a cogoya ko Naɲuman Keyita Naɲuman Keyita bɛɛ lajɛlen min a wele ko ma k'a dɔn k'a fɔ den fila bɛ a bolo koyi wa ale yɛrɛ san 40 don koyi k'a dɔn k'a fɔ u kɔni bɛɛ le fɔlen na a ye k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare a filɛ ka maa salo a kana n'a ye fɔ u ka so Zerba fɔ la k'a dɔn k'a fɔ a ye Naɲuman a ye a loué k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ louéli la k'a loué kɛ an ka tɛmɛ a y'a ta k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare ani Naɲuman Keyita u kɔni bɛnna fɔlen nɔ wale tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ anw ye su jeliw ye wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ su jeliw la anw ka baara kɔni ye o ye kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa i bara n'o ye ka yamla ka taa f'i ka so a ye k'a dɔn k'a fɔ a wari bɛ bɛn nin ma a ye k'a dɔn k'a fɔ o baaraw bɛn kɛra nin bɛɛ lajɛlen na a ye k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare a ye Naɲuman a y'a ta ka na koyi a kɛlen k'a ta waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ a nana n'a ye u ka so n'o bɛ tali kɛ Sirakoro Ɲare na Kati parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Sirakoro Ɲare o tɛ Kati de Sirakoro Ɲare Kati a nana n'a ye u ka so a k'a dɔn k'a fɔ a natɔ ka bɔ Kati a kɔni nana ni maa ye koyi wa k'a dɔn k'a fɔ ani maa u filɛ ka si koyi a k'a dɔn k'a fɔ u filɛ ka si ka dugu jɛ a fɔ ka se sinintile o bɔ waati ma waati min na i k'a dɔn k'a fɔ dugu jɛra i k'a dɔn k'a fɔ Naɲuman ale kɔni y'a jira k'a fɔ contrat min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a contrat kɔni ko a salola contrat kɔni ko a banna kuma fɛn min bɛ tali kɛ so ta la ale bi o boloda koyi k'a dɔn k'a fɔ a bi o boloda min bɛ tali kɛ Umaru la Umaru ko fiye ko o tigɛ kɔni bɛ min ɲini a fɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko su kɔni banna contrat banna n b'a ɲini fɛ i ka tilen fɛ yan tuguni koyi parce que b'a ka fɔ la waati min na a kɔni y'a ɲini Umaru y'a ɲini Naɲuman fɛ a ka tile so Naɲuman ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a fɔ k'a min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ contrat kɔnɔ dɛ contrat bɛnna min kan o de ye su da ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko su kɔni bɛɛ lajɛlen dafara k'a dɔn k'a fɔ i mago bɛ min na i y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ e yɛrɛ mago bɛ wari min na i y'o di ma ka contrat don contrat kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ contrat bɛ don contrat kɔnɔ a ka kan i ka o fana wari di ka tile kɔni su jeli tali yɛrɛlakaw bɛ se ni kuma fɔcogo la k'u ka contrat don contrat kɔnɔ su jeli nka tile jeli tɛ dɛ ale tɛ su jeli awɔ mais a bɛɛ tɛ o de ye nin bɛɛ dakun kelen an ka taa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Naɲuman na a ko fiyewu ko ale tɛna se ka tile a tɛna se ka tile bi a tɛna se ka tile a ye k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na furuɲɔgɔnkɔ u nana don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔni jɛra Naɲuman a b'a fɛ ka Kati sira k'o ɲini koyi parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare a kɔni o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ minfɛnw na ko a ye minfɛnw a y'olu caman min kɛrɛnkɛrɛnnenya minfɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko alcool ka taa se k'a dɔn k'a fɔ sigɛriti minnu ni a bɛ maa ɲɛnamini k'a dɔn k'a fɔ Umaru a ye nin bɛɛ lajɛlen min kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara la a nana ka na o kɛ koyi wa k'a dɔn k'a fɔ a nana ka na muso in a y'a tarabaso o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ su jeli san 40 a y'a tarabaso a kɛlen k'a tarabaso parce que k'a dɔn k'a fɔ Naɲuman kɔni kun ko ale bɛ taa a kɛlen ka Naɲuman tarabaso Naɲuman bilenkɔrɔ kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ a seginna ka n'i mago ɲani daminɛ tun dɛ i jɔ ni cɛ min sɔrɔ CEDEAO ye dɛ a nana i mago ɲani daminɛ nin bɛ sɔrɔ CEDEAO ye dɛ Amadu ko
la hawla ata kadu ka fɔ na ɲuman a bile Awɔ. ay kadu ka fɔ Umaru kɔni nani yɛrɛ ɲini ka i yɛrɛ di na ɲuman ma koyi k'i mago ɲa wo k'i mago ɲa. abu ipasa k'i mago ɲa aka ipa ipa ɔrɔ kunna ipa la hawla ipa i tulo b'a la Awɔ. waati min na a bɛ ka mago ɲa ka taa se fɔ 6 heures du matin ma Awɔ. o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Umaru nana ye Eh. fɔ ale kɔni bɛ k'i mago ɲa fɛn bɛ tali kɛ muso in na Awɔ. n'o ye na ɲuman ye Ah. a tɛ ka bɔ a nɔ la a tɛ ka mouvement kɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ o fana taara sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnaminifɛnw commencera k'a bila dɔɔnin awɔ a nana sɔmi Awɔ. k'a ye k'a fɔ ko nin ko in bɛ cogo min na yali na ɲuman a bɛ balo la wa a tɛ balo la wa k'a dɔn k'a fɔ a nana kɔnɔ guwan kɛlen Awɔ. k'a dɔn k'a fɔ a y'a ye k'a fɔ na ɲuman a tɛ balo la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ko a ye na ɲuman zalo k'a dɔn k'a fɔ k'a sigi a ka moto kan a ja ye k'a dɔn k'a fɔ na ɲuman a taara kiyama koyi La hawla. siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ na ɲuman a taara kiyama sira o. o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ye na ɲuman zalo Awɔ. wa bolo dɔ b'u ka dugu sira la yen k'a dɔn k'a fɔ ka taa na ɲuman ka taa a fili fɛn min bɛ tali kɛ nakɔ dɔ kɔnɔ Ka taa su fili. Jardin i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔn kɔlɔnkolon dɔ i ka dɔn k'a fɔ ka taa na ɲuman ka taa bila yen Ka taa su bila waati yen. min na i ka dɔn k'a fɔ nakɔ sɔnnaw wulila u bɛ t'u ka nakɔ sɔn u ɲɛ bɛ ni muso in binimana ne kɔlɔn kɔnɔ dɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na duguden dɔw kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni muso min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ anw ye ni muso in ye Umaru nɔfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ nin su jeli an y'a ye Umaru nɔfɛ koyi Umaru nɔfɛ. wa ye k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na dugudenw bɔra k'a dɔn k'a fɔ ka Umaru k'a minɛ yirijuba dɔ bɛ dugu camancɛ la ka Umaru k'a siri k'a siri a ye k'a dɔn k'a fɔ k'a jɔ koyi k'a siri kɛtɛ la hawla waati min na u ye Umaru siri ka sɔrɔ ka taa kunnafoni ka taa di katikaw tulo kan gendarmerie min bɛ kati o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni nana wa i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in a kɛra kɛcogo min na i k'a dɔn k'a fɔ sɔsɔli wɛrɛ ma ye a la dalacɛli yɔrɔ ma ye a la a ye k'a dɔn k'a fɔ na ɲuman kɔni a donna katiko ye wa i k'a dɔn k'a fɔ na ɲuman yɛrɛ hali ni a y'a sɔrɔ a ka baara bɛnnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ feere ma dɛ parce que u b'a fɔ ko su jeli les professionnels de sexe k'a fɔ a ka baara bɛnnen bɛ nin ma kosɛbɛ koyi wa den fila bɛ a bolo a k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ni o bɛnna janvier kalo tile 24 ma a k'a dɔn k'a fɔ na ɲuman ale kɔni ka suturaliw kɛra nka min ye k'a dɔn k'a fɔ Umaru Ɲare a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ko a déféré kasobonba la a na kɛ ni a bɛ kasobonba la Kati Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ kabako Faduniya Fafaranbaki Bugu Jara ale ka sɛbɛn don ala k'an sɔn hakili la koyi amina rabi ala k'an sɔn hakili ɲuman na i mana sisan k'i to nin sira kan i bɛ taa mun de fɔ ala ye ayiwa bon ayi non n'i sera k'i to nin sira kan e bɛ taa mun de c'est-à-dire que diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛni bolo a banna han nin gɛlɛyara dɛ diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛni bolo abu a ma ko ya a kɛra o ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an sɔn hakili la ɲɛnaminifɛn a ma ɲi dɛ nin bɛɛ ye ɲɛnaminifɛn kɔlɔlɔ ye awɔ ɲɛnaminifɛn kɔlɔlɔ don a bɛɛ y'o de n'i ye ɲɛnaminifɛn ta i t'a dɔn i bɛ min kɔnɔ non o de kɔlɔlɔ don o de y'a bila la ayiwa hali dusu tɛ ayiwa tɛ o sisan ne bɛ kuma an balakaw de fɛ minnu ka baara bɛnnen don ninnu ma k'u sen bɔ a kɔnɔna la o ka fisa n'o tɛ n bɛna mun f'i ɲɛna mɛlɛkɛ ka teli cogo min na sisan wa a ka falan ka farin ten de a ka farin dɛ a tɛmɛni kɛrɛfɛ dɔrɔn a b'i pa k'i da i mana to nin sira in kan mɛlɛkɛ ka falan mana t'e sɔrɔ i ka ko ma ban i bɛ taa mun fɔ lahara n'i kɔni taara yen kɔni i bɛ taa mun fɔ ye maa t'a dɔn a bɛ cogo min na yen dɛ bɛɛ b'a dɔn aramu bɛɛ b'a dɔn non mɔgɔ t'a dɔn e ma deli ka se lahara mɛ mun ye sira jahanama ye a mankutu tɛ a mankutu don i b'a dɔn a bɛ yen o mun ye alijinɛ ka di e ye mun ye alijinɛ ɲinini diya e ye e b'a dɔn fɛn mun bɛ yen o e sela ka se yan ne wa a mankutu tɛ yan jaabi kɛ ni ne sera yen ne bɛ sigi yan wa comment alors aw jaralakaw yɛrɛ ka date e mɔkɛ sera yen mais siga t'a la quoi e mɔkɛ yɛrɛ o b'a côté jumɛn ale b'a côté droite de kan o ye jumɛn o ye ɲuman de ye non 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 je crois pas a bɛ gauche de la a ye busa filɛ i mɔkɛ ani tarawelakaw bɛɛ lajɛlen bɛ gauche la abada abada Ɲare ni Tarawele c'est les mêmes an bɛɛ kelen gan c'est la même famille abada
abu foli ne tanni ni walimando o be taninga kanubani dɛmɛbaga bala jelen sɛgɛrɛ mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye mali kɔkɔna la baba adama ture an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ biso sise ni waati n'an b'a fɛnɛ foli lome foli belebele an b'a lase gafure awa tungana ma ale bɛ mun ye faransi mun ye siginɛ magasa an bɛ foli lasa ma lasana kuma sidibe mamudu ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo mun ye foli belebele an b'a tani ka mama fɔnba ni ka a sɛgɛrɛ lamini kɔnta an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ a na ko a kɔnta malaso elidiko ninnu bɛɛ lajɛlen an b'u fo nin waati na abu safinɛ jara n'o bɔra mun ye tijani jawara damagile ale bi ka namɛ ka bɔ mun ye kɔngo tijani jawara an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ mun ye dɔgɔnɔmuso ni layidu n'o ye awa jalo ye awa gindo dɔgɔmuso ni layidu awa gindo an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a na ko a gindo o waati kelen na foli belebele an b'a tani ka don surakabuguni kɔnɔna la mun ye ala ka japon ani maaw ka japon an ko ale ma ko jakarta mɛlɛkɛ japon an b'a fo nin waati na surakabuguni o kɔnɔna la dirisa keyita kangale wasulu a n'a ka cɛdenw foli bɛ tani k'u sɛgɛrɛ mun ye jalakɔrɔji o kɔnɔna o la foli an bɛ jigin n'a ye hali bi badabada foli an b'a tani ka bayaku jalo mɔri surakabuguni na foli bɛ tani ka a sɛgɛrɛ kamu kulubali ala kile an bɛ ala kile fana an bɛ foli tani ka a sɛgɛrɛ nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a kulubali abana bɛɛ kɛra ka fɔ foli ni tanu an na safokaw sɛgɛrɛ ni an sera safo fɛn min bɛ tali kɛ miiri baarakɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnyana jokolon dunya an b'a fo k'a dɔn k'a fɔ ka se fɛn min bɛ tali kɛ Ibrahima Kulubali la 3e adjoint don miiri safo do tigi ɲari an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ Asan Dolo k'a dɔn k'a fɔ ka se Burama Tarawele Buti Kurani Burama ani Baba Kulubali ka taa se Bajan Tarawele ma safo Buguda Kurani na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman kosɛbɛ i m'a ye Baba Adama Ture ko anw ta bɛ côté droite de la ko ne mɔkɛ bɛ côté droite de la e mɔkɛ a bɛ côté droite de la est-ce que Baba y'a faamu a bɛ droite de la sa a tɛ bɛ droite la abu Sidibe Mamudu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ badabada foli nin waati in fɛnɛ la an b'a ta ni ka Musa Gaku ni k'ale sɛgɛrɛ Jalakɔrɔji sugu o kɔnɔna la Usman Jabate deuxième adjoint Jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la a b'an ka foli a b'a lase a ma Abu Safinɛ Jara bi kunnafoni an b'a ba nɛgɛmamɔ ka a bila yan sini juma ye ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ mun ye Mahamadu Adama Mayiga Gafu Jɛma ka Madu zikiri karamɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ale kelen na siga t'a la dɛ sini ni Ala sɔnna a ma a bɛ ye kɛnɛ kɔnɔ siga t'a la zikiri a ka fisa sisan a ka fisa dɔɔni bɛ sɔrɔ dɔɔni jumɛn Amadu de bɛ jamana Amadu donc hali zikiridalaw kɛmɛ ka Amadu in san bɛɛ y'a dɔn an tɛ dubabu kɛ Amadu ko in ka nɔgɔya ten Amadu bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan n ko an yɛrɛ de ye Amadu ye o cɛ an yɛrɛ de ye Amadu koyi Amadu tɛ jamana in kan dɛ an yɛrɛ de ye Amadu ye Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Abu Safinɛ Jara mun ye nɛgɛ karafe o tun bɛ Yusufu Sisoko o tun bɛ ale bolo Kitakaw ka ambassadeur Sibasaba ambassadeur de Areda Messi mun ye nɛgɛ karafe o tun bɛ ale bolo Bɔsɔn kalifalen don Mahamadu Adama Mayiga la n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Gafu Jɛma ka Madu Mamadu Kulubali ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko fa a fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la mun ye Facebook la sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ Mamu Kamara Mɔden musokɔrɔba ɲuman Mɔden n'o de ye Burama Tarawele Kamalen Biɲɛkɛnɛ Facebook tun bɛ ale bolo kuma bara maa fila tun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Tarawele Bete wasala